an sigira kɛnɛ ka laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadalo boli kɛ Bɔjabate k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana o don nɛgɛw kɛrɛfɛ mun ye waati a bɛ ne ka kuru n'a ye wuli ka jɔ kɛ kunnafoni an b'an jɔ a la sisan karamɔgɔ Batungara n bala cogo bɛ di Bɔjabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le repère o don sɛbɛnni kɛba Bɔjabate k'a dɔn taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛf'i ye kalo min n'an b'a la hinɛ kalo bɛn kalo Bɔjabate k'a dɔn ɲan dɛmɛ kalo u k'o de ma ko mois de la solidarité o don nin da siɲɛ fɔlɔ ye Bɔjabate a bɛ ne ka san caman bɔ nin kalo in ma se jamana kɔnɔ faamaw bɛ wuli ka jɔ boloda ni ka gɛrɛ maa minnu ni dɛmɛ ka kan maa minnu b'a la i k'a dɔn n'u ni bonya ka kan u bɛ gɛrɛ u la min kɔni ye wuli ka jɔ ani tamasiyɛnw ye min ye maakɔrɔba min ka kɔrɔ Bamakɔ bɛɛ ye Bɔjabate k'a dɔn jamanakuntigi laada don a bɛ wuli ka taa b'o la ni k'o fo ni ka dugawu ɲini a fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲinanda min ye Mayimuna Sangare Mayimuna Sangare k'a dɔn san 100 ani san 12 Mayimuna Sangare k'a dɔn a y'o de balo a ye den cɛman 3 a y'o wolo ani denmuso 1 Bɔjabate k'a dɔn ale de ka kɔrɔ Bamakɔ bɛɛ ye min ye mɔden ye mɔden 40 ani 1 o b'a bolo min ye kulomasama ye o ye 6 ye o b'a bolo Bɔjabate k'a dɔn wa hali bi n'a ka bi a ɲɛ da ka di a bɛ kuma mɛn hakili sabatilen don tɔyi fɛn o fɛn i k'a dɔn n'o fɔra ye Bɔjabate k'a dɔn a tɛ ɲinɛ sɛbɛnnikɛla ko a farikolo jolen don o kɔrɔ yɛrɛ de ka namadi hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa i k'a dɔn san 100 ni san 12 b'a la sɛbɛnnikɛla ko fɛn o fɛn ko nin ye hadamadenya taamasiyɛnw ye o dafalen don min ye jamanakuntigi ye colonel Asimu Goyita tuma min n'a taara a mamuso fɛ yen Bɔjabate k'a dɔn u ye kuma caman bɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Asimu Goyita a y'i ɲɔngiri mamuso in kɔrɔ ni ka bonya caman da k'a sɛgɛrɛ a y'a sɔn birifini belebele sali tapi Bɔjabate k'a dɔn sagajigi dar'o kan sɔ bɔrɛ i k'a dɔn ani woro min ye donfiniw caman fana ye a nana n'o ye warijɛ 1,000,000 Bɔjabate i k'a dɔn Asimu Goyita a y'o di a mamuso ma min ye Mayimuna Sangare Maimuna Bɔjabate k'a dɔn a y'a dɔn tigitigi min kɛra a nisɔndiyara a ye foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a ko mɔden i ka nin na nin diyara n ye nin b'a jira k'a fɔ i hakili b'i la hakili bɛ maakɔrɔbaw la i k'a dɔn n bɛ dugawu k'i ye n bɛ dugawu k'i ye ka dugawu kɛ jamana ye Asimu Goyita e kana bɔ ne na i k'a dɔn ne ni n ka maakɔrɔbaya a ko jɔnkala foyi tɛ n bolo tanuni kɔ ani dugawu nka n bɛ fɛn kelen ɲini fɛ min kɔni n'o bɛ nin kan a ko colonel Asimu Goyita i jija cogo bɛɛ lajɛlen na jamana denmisɛnw i k'a dɔn u bɛ baarakɛbaliya la ne yɛrɛ den minnu filɛ u kalanna fo k'a fɔ k'a to ten a caman bɛ yen min ma baara sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamanadenw ye denmisɛnnin caman bɛ yen minnu dɛsɛlen don baara la o baarakɛbaliya kɛ bɛ sababu juguba ye jamana ma sabula bingani ani dɔrɔgu min i k'a dɔn ani bamanjɛ walew taara jamana kɔnɔ o tuma n bɛ dugawu kɛ Ala k'i se ayiwa nin ko ninnu na i ka se ka nin bɛɛ lajɛlen dafa yanni fanga banni cɛ n bɛ dugawu k'i ye sija ani kɛnɛ la mamuso in ko nin dugawu k'a ye a ko Asimu bɔtɔ a ko a ma ko cɛkolo y'a fɔ cogo ye a ko cɛkolo nasɔngɔ bɔbali i nana nasɔngɔ di yan n bɛ dugawu k'i ye Bɔjabate n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira a kɛra bonyaba ye Asimu Goyita maa hakilima don a ko musokɔrɔba in ma n'o y'a mamuso ye i k'a dɔn Mayimuna Sangare a k'i ka kuma ɲa mɛn ni Ala ni kira sɔnna i ye fɛn o fɛn fɔ n ye hakili b'a la dabali ni fɛɛrɛ bɛ tigɛ jamana fɛ min kɔni bɛ se k'a to e ka hami ye min ye a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le repère kɔnɔ a ka bi bɔli la lundi fana karamɔgɔ Batungara Fasiriba n'o ye Masire Jɔpu a ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo karamɔgɔ Batungara min ye musoba dɔ bɛ n'o ye diinɛ musoba ye karamɔgɔ Batungara ni bolo kun taara ka da ka san 4 ani tila a ko k'a ye fiɲɛbɔda sɔrɔ Fasiriba ko a ko n'o ye nin kɔnɔdika ye diinɛ baarakɛba ɲuman don chrétien kɔnɔna la n'o ye Gloria Cecilia Fasiriba ko ni musokɔrɔba in minɛna an ka jamana in kɔnɔ a ma minɛ sira wɛrɛ kan dɛ karamɔgɔ Batungara min ye Ala bato ba ɲumankɛya min ye chrétien diinɛ k'a fɔcogo ɲuman kɛ karamɔgɔ Batungara dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ se ka taa ka dugudenw sɔrɔ cogo min na a tun b'o baara de la Fasiriba ko karamɔgɔ Batungara min ye Masire Jɔpu ye o tuma min ye Kucala marabolo Karankaso yen ne kɔni tun kɛn b'a ka baarakɛ yɔrɔ ye a ko wulikajɔ a y'o caman boloda a ko dugu ma jɛ ka ban ni musokɔrɔba ye n'o ye Gloria Cecilia ye a b'a ka mobili ta karamɔgɔ Batungara ni ka munumunu dugu ni ɲɔgɔn cɛ a ti pan dugu kunna k'a ka jɔ karamɔgɔ Batungara a tɛ ɲigi maa la a tɛ maa fɛsɛfɛsɛ a ko an bɛɛ ye Ala ka dafɛnw ye
fasiriba ko hali min y'u ɲumankɛya baara ye a bɛ se ka min bɔ a kunkolo la ni k'o di adamadenw ma min b'a bolo ɲumanya sira kɔnɔ a bɛ se ka min di karamɔgɔ Dabatunkara diinɛ ɲɛfɔli ɲuman k'a ka baara kun y'o de fasiriba ko k'a to welewele la min ye Bamansiw ye u ye tigɛ d'a kan Bamansiw ye tigɛ d'a kan san 2017 a kɛra karamɔgɔ Dabatunkara k'a daminɛ o don ka na bila an bɛ don min na ko bi wulikajɔ kɛra fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ka dunun gosi ka balo gosi a kun ka ma mɛn fasiriba ko baara dɔ tun bɛ ka kɛ dibi la o tun tɛ ka ɲɛfɔ maa ye min ye sécurité d'État maaw ye sɛgɛsɛgɛliw y'a bolo da a bɛ maa minnu bolo k'o sidɔnna fasiriba ko min ye samasamaniw ye o barika bonyara musokɔrɔba ye a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ Dabatunkara k'a yɛrɛ si bɛ san 50 ani san 7 la fasiriba ko k'a to bolo la a ba o tuma o taara tiɲɛ so o tuma k'o ka fatuli ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ a denmuso haminan ko karamɔgɔ Dabatunkara a b'i danna denmuso hami ye a bɛ wuli n'a hami ye o de kɛra sababu ye min ye musokɔrɔba kɔni k'o taara lahara Ala k'a hinɛ yarabi fasiriba ko karamɔgɔ Dabatunkara a ba bɛ fatu tuma min na o si tun bɛ san 80 ani san 7 la o tuma min ye denmuso ye n'o ye Gloria Cecilia ye an bɛ don min na ko bi ale kɔni nana a hɔrɔnyara an ka jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye a taara o fɛ yen karamɔgɔ Dabatunkara ale ni Monseigneur Jean Gerbeau n'o ye cardinal de Bamako ye karamɔgɔ Dabatunkara u taara bonyamasegin kɛ min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye u ye wulikajɔ min kɛ dibi la n'o ma ɲɛfɔ maa ye k'o de barika bonyara fasiriba ko nafolo de sarala wa mun de taara k'a di Bamansiw ma karamɔgɔ Dabatunkara ko hali bi ko dogolen bɛ maaw la nka ko min nafa kɔni ka bon o de ye Cecilia ka bilali a ɲɛnama ni kɛnɛma ka sɔrɔ a dafalen k'a di a somɔgɔw ma foyi t'a hakili la a bɛ gidigidi tabarikala nin ye Mali tɔgɔ duman ye fasiriba ko karamɔgɔ Dabatunkara an bɛ don min na ko bi Bamansiw ye bolo ta ka da musolaka minnu kan ko maa bɛ se k'a fɔ ko musolaka wɛrɛ tɛ bolo kɔnɔ o tuma min kɔni Cecilia ale de tun ye musolaka laban ye fasiriba ko a ko ni bɛɛ lajɛlen hakili bɛ a la min ye ni Sisika ye karamɔgɔ Dabatunkara ale ni Sumayila Sise olu kɔni bilala ɲɔgɔn fɛ o tuma jigi tun bɛ maa min kan o tuma siga kɔni t'a la Sumayila Sise Ala ma hinɛ la ale ka bilali ale ni Petroleum ka bilali kɔnɔ karamɔgɔ Dabatunkara k'o ye Gloria Cecilia ye o tuma an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Dabatunkara k'a ye pankuru yɛrɛ ta ka taa Rome Ala ka se n'a ɲuman ye a taara min ye Rome ka taa pape fɛ yen ka taa bonyamasegin kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛnni don Jabate n'i ye bolokuru kan mɛn jubaatɔ da la kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ sɔsɔli bɛ den fako la Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Touré Mahamani ko i k'a dɔn a ka di na date bila diɲɛ negetana kɔ Jabate maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ ko ni ngurunin ka fisa a wa kuma kungurunin ye Mali ni Faransi Jabate k'a dɔn ɲa haramu bolo dalen ni jogo ɲuman di Faransi la janfa bolo dalen don Jabate jamana faama bɛɛ lajɛlen y'i da de a kan caman de fanga ko k'u sɛbɛn kɔrɔ tɛ Jabate ça passe ou ça casse tubabukan fili kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye gouvernement ɲɛmaa ye Sogɛl Kokala Mayiga a b'i n'a fɔ a b'i ni ka kɛ maa ɲuman ye walima ciba Jabate gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi cɛ bi a dɔnnen don Sogɛl Kokala Mayiga ni jamanaw ka ɲangun bɛ kɛnɛ ka Nations Unies a ye denmisɛnninw ɲuman na a ye dara kase Faransi la Yohani Seydou astafurula Jabate a ma da o ma dara cilen kɔfɛ tubabuw dimina i k'a dɔn ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen kumana Jabate k'a dɔn haraba Jabate k'a dɔn Sogɛl Kokala Mayiga a y'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔni a ko tubabuw ye ja i tulo fɔlɔ dɛ a ko tubabuw ye janfan ye olu ni Mali ni Faransi an bɛ nin jɛ in na san joli jaa tubabukɛ ka janfa de b'an kan a bɛ dɔn cogo di Jabate i k'a dɔn a wa Faransi bɛ kule la fa bɛɛ fɛ an nana Mali dɛmɛ anw de bɛra ka Mali jigi tugu an ye nin kɛ tan an ye nin bɔ tan tiɲɛ don Jabate yalima u taara kɛ ka da ko dɔ kan wa a ko don min a wa Bamanjuw nana dankari jamana na fo Moti tubabuw welela u nana an dɛmɛ Jabate dɛmɛ in nana kɛ nka a kɛra dɛmɛ danni ɲɛsira la sabula i k'a dɔn jamana fankelen ani ninkun yɛrɛ ye min ye tubabukɛ ko Maliw ma a ye da Kidal an bɛ da Kidal mun na munna tɛ jamana dɔ ye wa Jabate kabini o don maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ ani maa minnu bɛ kodɔn olu y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Kidal jabalaba de bɛ Bamanji wale fɛn fɔ filɛ jamana kɔnɔ a jubaju ye Kidal de ye sabula ɲɛmaa minnu balolen don n'o ye ansɛrdini ɲɛmaaw ye Jabate i k'a dɔn américain minnu ko o jɛkulu de ma ko Al-Qaïda ka bolofara de don Maghreb islamique k'a fɔ ko AQMI a ko Yadagali a balolen bɛ tubabuw b'a yɔrɔ dɔn a dɛlɛmɛ yɔrɔ min Kidal Jabate u b'a dɔn tubabubilen nana mun kɛ tuma min ni mankan in wulila Yadagali ka cɛ fila
fila be wajabate kado ya ka dangaw je u y'olu ta ka t'olu labɛn wajabate k'u dege kɛlɛ la k'u dege dugodugo ni dugo la jaba kan ka kɛ cogo min tubabuw de taara u dego la a ko n'i ye kota k'a lajɛ wajabate sugal kugala mayiga kɔni a ye nin fara duguma ten para wajabate i k'a dɔn a y'a kɛ télévision so la télévision so min n'a tɔgɔ ye ko Iriya Nouvelle a kumana wajabate a kumana a ma tɔtɔ ko la a ko bamanjɛ wale jidili wajabate i k'a dɔn ninnu ka donyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ u ka banba ninnu ka jamana janfa don o don an ka sɔrɔsikɛ de ni bi to ko la a ko tubabu ka janfa b'a la sabula an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na tubabu bolo kelen b'an bolo u sen kelen bɛ ninnu bolo o de la u bɛra ka ninnu dɛmɛ kɛlɛ kɛ la nka tubabukɛ bara ka nin bɛɛ kɛ mun kama ɲininkali sɔn bi sugali ko gɛlɛn mayiga ko a ko an bɛ don min na ko bi wajabate i k'a dɔn Mali ye jamana ye hɔrɔn jamana don an da y'an yɛrɛ ye maa min ka d'an ye an bɛ teriya sama an n'o ni ɲɔgɔn cɛ ni y'a ye an ni tubabu bɛ teriya la bi wajabate i k'a dɔn ko caman de kɛra an ye ko caman ɲɛdɔn an bɔra ko caman galama janfa ni tubabukɛ kelen bɛ ka janfa min da ka jamana in jɛgɛrɛ wajabate i k'a dɔn a barika bonya hali kɔsa in na ni Mali ko a mago bɛ marifa la marifa ɲɛnama dɔw bɛ yen walima pankuru ɲɛnama dɔw bɛ yen tubabukɛ bɛ boli ka taa sanyɔrɔ la wajabate k'a dɔn ka banamini don a n'o cɛ walima ka kuma dulonnen dɔ don a n'o cɛ a dɔw sɔrɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ wa a tɛ sa bilen tubabuw bolo wajabate tubabu bɛ se k'i da don fɛn o fɛn la a tɛ sa o tigi bolo bilen sɛbɛnnikɛla ko sugali ko kala mayiga ko an da y'an yɛrɛ ye wajabate k'a dɔn Irisi jamana min n'o kuma fɔra n'o ye tubabukɛ tɔnsi jɔ wajabate n'u kelen bɛ ka wulikajɔ boloda fa bɛɛ lajɛlen la nin ye mun ye anw de y'a dɛmɛ a b'a fɔ k'a b'anw janfa sugali ko kala mayiga ko a ka d'u ye cogo min u k'a kɛ ten u duuru nɔnɔ an duuru basi hali o tuma u ka ko wajabate k'a dɔn Irisi jamana an n'u bɛ kuma ɲɔgɔnya la ne ko Mali ni Irisi yɛrɛ cɛ a daminɛna bi de wa kabini Mali ye indépendance ta jamana fɔlɔfɔlɔ min ye Mali dɛmɛ Irisi jamana b'a la nka tubabukɛ n'a ka kɔnɔnafiliya n'a ka nkalon ani namara u y'an jɛya ɲɔgɔn na Mali segira ni ka wele bila tubabu min ye Irisi jamana ye u t'a dogo maa na wajabate kɛnɛkun jalaki don sabula foyi juru dalen tɛ ji la an ye maa o maa ka d'an ye o kɛra Chinois ye o kɛra Irisi ye wajabate o kɛra maa sugu o sugu ye ni maa min ka di Mali ye Mali b'o de wele n'an ka jamana kɔnɔ n'an dɛmɛ walima mɔgɔ bɛ na maa tɛ se k'a fɔ anw ye bilen wajibi le kan ka nin kɛ a ko n'i ye kota k'a lajɛ wajabate i k'a dɔn an bɛ sira min ka sira ɲuman an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ bi sɔrɔdasi jalatigi fɛn o fɛn bɛ yen n'olu bɛ la guerre kan k'a kɛ wajabate nin bɛɛ lajɛlen ka kalan kɛ Irisi jamana na wa marifa pankuru a fɛn o fɛn bɛ Mali bolo bi Irisi jamana minɛnw don o tuma n'an ma taa an bɛ taa fa jumɛn ye yen nin an tagayɔrɔ ye u ka ko teliya dɛ an ɲɛ bɛ sira la a ɲɛnabɔra ka ban o tuma tubabukɛ ka sigi n'a ye anw ye wele bila Irisi ma an ni Irisi bi jɛ wajabate k'a dɔn n'o ye tubabu ja a filɛ n'o ma tubabu yɛrɛ ja a ka d'u cogo min k'a kɛ ten a ko an bɛ don min na ko bi diyagoya ko tɛ sigi Mali kunna bilen wajabate an bɛ cɛmancɛ fanga de la waati dɔ sera sa wajabate k'a dɔn jamana faamaw k'a dɔn min ka ɲi jamana ma min man ɲi jamana ma wajabate nɛgɛnni t'a la i k'a dɔn janfa t'a la nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min t'a la ni ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura waati maaya yɛrɛ waati ye karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ don joona joona o bi kɛ Fasiriba n'o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka sɛbɛnni mun kɛ Fasiriba ko min ye Diripa ye ale ye an ka finitigilakaw ka kunnafonidiso jɛrɛjɛkulu ye Fasiriba ko maa min b'o ɲɛmaaya la karamɔgɔ dɔ bɛ tugura o de ye colonel Solomani Danbele Solomani Danbele karamɔgɔ dɔ bɛ tugura k'a ye wele bila kunnafonidilaw ma ayiwa min ye jɔkun tɛmɛnen ye ni ka ɲɛfɔli kɛ sabu an bɛ don min na ko bi ŋunuŋunukan o de ka ca a ko ni ŋunuŋunukan ye barika sɔrɔ karamɔgɔ dɔ bɛ a bɛ fili don kow la Fasiriba ko min ye colonel Solomani Danbele a n'a jɛɲɔgɔn u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni ka wele bila sɛbɛnnikɛlaw ni kumalikɛlaw ma a ko lajɛ in kun ye mun ye u ɲɛ b'a la réseaux sociaux dɔw kan karamɔgɔ dɔ tun kuma dɔw bɛ ka fɔ minnu ye kuma cɛɲumanw ye nka ko kisɛ t'a la Fasiriba ko a ko n'an dun man cogo dɔn u y'a ɲɛfɔ malidenw ye a mɛnna olu jigi ye kunnafonidilaw sɛbɛnnikɛlaw fara kumalikɛlaw kan karamɔgɔ dɔ tun min ye kuma o kuma n'a bɛ fɔ n'a ma tɛntɛn k'a fɔ jamanadenw ye k'a bɛ fili don baaraw la a ko n'i ye finitigilakaw ka baara lajɛ karamɔgɔ dɔ tun maa si tɛ hakili kan bɛ ni kuma dɔ fɔcogo ma ɲa a ko k'a bɛna ni hakilina wasu ye adamadenw na a ko dugu min bɛ ni bamanciya bɛ dugu min bɛ ni maanifin kamana gannen don karamɔgɔ dɔ tun ni kuma bɛ fɔ a kan ka fɔ ni basigi ye a ko kuma caman bɛ ka fɔ bi réseaux sociaux kan a man di an ka finitigilakaw la Fasiriba ko a ko min ye faama ye ka taa bila barikani a ko an ye terima ye kabini waati jan colonel Solomani Danbele a y'a yira k'a fɔ hali bi teriya b'an ni ɲɔgɔn cɛ wa teriya mun don o de ye baarakɛ ɲɔgɔn ma ye a ko u nana an dɛmɛ k'o ye tiɲɛ ye o tuma k'u b'a ta an ka dabada ma
fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ni waati labanw na karamɔgɔ daba tungora min kɔni dusu bɔra dusu minnu bɔra ko dɔwɛrɛ kɔni tɛ baara kɛcogo ɲuman don fasiriba ko juguya tɛ kɛlɛ wɛrɛ tɛ a ko n'i ye malidenw lajɛ karamɔgɔ daba tungora kolonɛli y'a yira k'a fɔ ko malidenw ye hakilima ye karamɔgɔ daba tungora ko malidenw bɛ mɛn ka ko muɲu nka ko muɲugu karamɔgɔ daba tungora ko dan b'o la fasiriba ko a ko an bɛ don min na ko bi hakilina kura min ta bɛ an ka finitigilakaw bolo o tɛ dɔwɛrɛ ni ka mali furan k'a jɛ min ye kolonɛli Asimi Goita n'a jɛɲɔgɔnw ye hamina ko mun b'u la maliko la bɛ yen ka mali di malidenw ma mali di malidenw ma kɔrɔ jumɛn kan karamɔgɔ daba tungora malidenw sago min ye o de ye bamanciya wale o ka bɔ mali kɔnɔna la o de ye dugudenw ka se ka sigi u ka dugu kɔnɔna la o de ye dun ka fa ka sabati fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ jɔkun tɛmɛnen hali min kɔni y'an ka kɛlɛkɛcɛw bɔtɔla Banɲagara n'u k'u kunda kooro kan fasiriba ko bamanciw taara u daw ɲɛ u y'u daw ɲɛ karamɔgɔ daba tungora yankadi ni yen ye min ye mobili dɔ yɛlɛnna mugujugu dɔ kan o kuma kisɛ kɔni wulila u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sisiko dan ye fasiriba ko n'u ko ko taw an yɛrɛ b'a ko toyi karamɔgɔ daba tungora min kɔni pankuru o sen donna kɛlɛ la min ye bamanciw ye u y'a dɔn k'a fɔ ko kunun ni bi tɛ kelen ye u jɛnsɛnna u jɛnsɛnnen min y'an ka kɛlɛkɛcɛw u y'u gɛn ka tila k'u gɛn karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye cɛ 30 ye u y'olu ninkɛnɛ karaba bamanciw karamɔgɔ daba tungora u y'an ka maa 15 fa ko min ye maa 9 ye olu joginna mali mobili 3 u kɛra sababu ye ne ka taa don o la nka min ye moto 20 ye a n'a kalashiru n'a kisɛw k'an y'o caman ta olu bolo dɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ dɔn yɛlɛmana ɲamakɔrɔ min kɔni ye minisuma cɛdenw ye karamɔgɔ daba tungora n'u bɛna fara an ka kɛlɛ o kɛlɛ la a ko kunu tun bɛna fara an kan ni dangana mun ye ani bi o kuma ko kelenw tɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ mali ka avion dɔ bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛcɛw ta avion ye n'o ye Kaza 205 ye a ko o tun taara entretien kɛ o kuma ko entretien banna karamɔgɔ daba tungora ko seginna ka na jamana in kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ avion wɛrɛ bɛ yen min bɛ kɛlɛkɛcɛw ta ka taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la n'o ye fana ye Kaza ye karamɔgɔ daba tungora n'o bulokelen bɛ a bulokelen bɛ min na ko dogolen tɛ maa la o kuma janfa ni kɛnɛkan da kɔnɔna la fasiriba ko a ko dɔɔni o tɛ tɔto foyi la k'u bɛ min ɲini malidenw fɛ karamɔgɔ daba tungora an ka jɛ an ka kɛ cɛ kelen ye an ka kɛ ŋaniya kelen ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko o kuma a bɛ kunnafoni kuncɛ ni min ye jɔkun tɛmɛnen min kɔni bilendeko kuma dɔ fɔra Kati kan kɛrɛfɛ a ko k'a bɛ nɔgɔ b'o kuma na ko bilende kun tɛ a ko min ye tubabu ye karamɔgɔ daba tungora k'u tɛmɛtɔla de kun don u ka mobili dɔ tiɲɛna mobili in tiɲɛnen o kuma min kɔni ntana gosilen sɔrɔsiw bolila joona ka t'u lamɛn k'u y'a tiɲɛ kun fɔ ko mobili bɛ panni na u tɛmɛtɔla don ka taa mini u gɛrɛla cɛ ka so la dɛ tuguni so kun man jan dɛ a tiɲɛna sa o a ma tiɲɛ o an t'an ja kan dɛ fasiriba ko min ye kolonɛli Sulemani Danbele a ko ɲininkali taara k'u sɛgɛrɛ o kuma u y'a yira k'a fɔ ko mobili tiɲɛna mobili mun tiɲɛna o kuma k'u ye moyen sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa mobili in bɛ se ka sama ka bɔ kan kɛrɛfɛ sabu maa tɛ kocogo dɔn tubabu bilen diminen don Mali kɔrɔ k'a da kundama mun na karamɔgɔ daba tungora ko danaya t'an n'u cɛ bi ko ye o kuma a kɛra tiɲɛni ye wo a ma kɛ tiɲɛni ye wo u k'a sama ka taa ka bɔ yen kunnafoni filanan ye an ye min bɔ waati kɔnɔ la rédaction u ka sɛbɛnni don Jabate namu safinamina mana ci a tɛ foyi tiɲɛ wulu ye Jabate i k'a dɔn a sɔma tɛ min bɛ ko safinɛna Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni sɛbɛn min n'u k'a ma focus hali sɛbɛnni kɛba a b'a de ko Umar Bakali Umar Bakali ko Jabate a ko i k'a dɔn minɛni min bolodalen don wari dunnaw jamana janfa Jabate i k'a dɔn a bi sɛgɛsɛgɛ de ka taa sɛbɛkɔrɔ gun Jabate i k'a dɔn pantikɛ maa kunna maa o maa b'a la Jabate n'i ye faamaya dɔ kɛ jamana in kɔnɔ Jabate i k'a dɔn kabini kunun ko kana bila bila i bɛ ɲininka jango président Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga waati Jabate ko in a wa min ye sɛgɛsɛgɛli a daminɛna min ye a wa premier ministre kɔrɔ ye Sumɛlɛ Bube Mayiga o ɲininkara Jabate k'a dɔn a taara jɔ o la o yɛrɛ datugura wele bilala kɔsɛ in na Ibrahima Dayiru ma Ibrahima Dayiru Dabele o fana wulila ka taa ɲininka Jabate i k'a dɔn wele bilala Bandaw ma a fana delila ka ministeriya kɛ a wa i k'a dɔn IBK tile la cɛman Hubert Kulubali Masasi a fana welela Jabate hali n'o y'a sɔrɔ tile fila in na a ye 5 don fiɲɛ na Jabate i k'a dɔn min ye Ablaye Idrissa Mayiga o fana welela ni ka taa ɲininka Cɛna Kulubali min ye ba cɛmɔgɔ Sangare ninnu bɛɛ lajɛlen welela Jabate i k'a dɔn a bɔra ɲɔgɔn da fɛ pôle économique la ka t'u ɲininka a ma f'i ye k'a fɔ ayiwa maa minɛ na dɛ Jabate ka wele ka t'i ɲininka o ye wajibi sɛbɛnnikɛla ko ayiwa masakɛ kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita
a kun ye dunu ni balaka min ye loi programmation aywa militaire ye wajabate nafolo kasabi kun ka ca nka dabale kun don min kama o de sɔrɔsiw wajabate k'a don ka nafa ba sɔrɔ wari saralen kɔfɛ n'o y'u ka sara ye mina ɲuman ani makama caman ka kɛ sabatifɛn ye wajabate o de la i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli bɛ boloda ma o ma n'i kɛra ministre de la défense ye wajabate i bɛ wele ka t'i ɲininka o ye wajibi ye wajabate ɲininkali in tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ko ɲɛdɔn min ye professeur Ba Cɛmɔgɔ Sangare y'a dɔn a ye ministriya kɛ wajabate k'a dɔn ayiwa min ye défense ye a welela ka taa ɲininka min ye Ibrahima Boubacar Keita wajabate cɛ o cɛ n'a y'i bolo d'a kan k'a kɛ ministre ayiwa sɔrɔsiw ka ministre ye wajabate nafolo kasabi in dasilen kun don ye wari in kɛcogo a n'a don yɔrɔ i k'a dɔn a ɲɛ ma dɔn wajabate k'a dɔn de nana ni gɛlɛya ye o don sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ayiwa cɛman Hubert Kulubali Masasi wajabate k'a dɔn a ye ministre de la défense kɛ sɛbɛnnikɛla ko a welela ka taa ɲininka i n'a fɔ kunnafoni wɛrɛw bɔra k'a fɔ cogo min k'a ma ɲininka walima a ma fɔ a kana bɔ jamana da fɛ sɛbɛnnikɛla min y'a fɔ o t'a de ko Bakel Bakel focus kɔnɔ o k'a welela ka taa ɲininka wajabate k'a dɔn a wele ka taa ɲininka min kɔni ye sariyatigiw ye i kana yɔrɔ janya na sabula i k'a dɔn hali bi n'a ka bi sɛgɛsɛgɛliw bi sen na an m'a fɔ i ye fɛn suɲɛ an m'a fɔ i ma fɛn suɲɛ nka sɛgɛsɛgɛli minnu bi sen na i k'a dɔn o b'an wajibiya i kana yɔrɔ janya jamana denw sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni jɛlen filɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajabate k'a dɔn ayiwa min ye hali ministres u ni maa minnu jɛra ka baara kɛ nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen welela ka t'u ɲininka sɛbɛnnikɛla ko maa minnu kɔni bɛ yen n'a surunyana olu la k'a fɔ min ye gɛlɛya ye walima dunni kɛra wajabate goro kɛra o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ utikalo tile 26 tɛmɛnen cɛman Hubert Kulubali wajabate i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye kunnafoniw ye ani ayiwa hakilinaw ye a jirala k'a fɔ cɛman Hubert Kulubali a welela ka taa ɲininka kangari dala i ka nin yɔrɔ janya min ye Ba Cɛmɔgɔ Sangare wajabate i k'a dɔn alamisa jan tɛmɛnen o welela ka taa ɲininka a fɔra a ye k'a ka nin yɔrɔ janya wajabate nin bɛɛ lajɛlen kɛra a ko nkalon tɛ loi d'orientation ayiwa militaire programme militaire min fɔra wajabate k'a dɔn a kɛra janfabaden wajabate wari min dun n'a kɔnɔ a fanga bonyana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko o se ka kɛ jamana kɔnɔ jamana min ye jamana sɛbɛn miliyari 1,000 ani miliyari 230 wajabate ko ɲininkali tɛ k'o la o tɛ ɲini a ko an bɛ don min na ko bi min jɛlen don min fɔlen don min faamuyara sariyatigiw ye min dɔn n'o ye a bɔ pôle économique ye wajabate nin kelen o kelen i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen welela de ka t'u ɲininka nin wari in bɛ nin yɔrɔ in na nin wari in kɛra kɛcogo in na yalima i ye mun d'a la a ko min ye cɛman Hubert Kulubali ta sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ a jɛlen don a ko tarata tɛmɛnen wajabate k'a dɔn ayiwa mercredi cɛman Hubert u sigilen kun don k'a kɔnɔ sariyatigiw sigilen kun don k'a kɔnɔ u y'a wele a ma sɔrɔ kosɛbɛ abola on apprend d'ailleurs dans le sillage que cɛman Hubert Kulubali qui devait être entendu mercredi n'a pas répondu à la justice. Et alors qu'est-ce qu'on veut me dire? Oroni bɛ min ye réseaux sociaux ye wajabate k'a dɔn olu ye kunnafoni di k'a jɛya min ye cɛman Hubert ye dɔw ko u y'a ye ɲaamɛ kan dɔw ko u y'a ye n k'i ɲininka telimani kan caman kɔni y'a jira k'a fɔ a bɔra Moritani da in de fɛ sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw sigilen don k'a kɔnɔ a bɛna taa a dun bɔra a ye a kana bɔ jamana kɔnɔ wajabate k'a dɔn cɛman Hubert Kulubali minisiri kɔrɔ o don faamaya ka di ninnu ye ninnu bɛ don mobili kɔnɔ walima moto kan walima ɲaamɛ kan k'u bɛ bɔ jamana kɔnɔ n'a ka di Amandi sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi wajabate k'a dɔn kunnafoniw kɔni jɛlen don fa bɛɛ lajɛlen la sabula min ye ɲininkali ani sɛgɛsɛgɛliw ye sugubulon minnu dara minisiriw fɛ wajabate o ɲɛɲinitɔ don a ko an bɛ don min na ko bi wajabate ka maa ka daja walima i ka timinanja o tɛ kisi fɛn kelen min bɛ se k'i kisi nin ko in ma o ye sariyatigiw ye sariyatigiw de bɛ se k'a fɔ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nin wariko in ɲɛɲini i k'a dɔn a ma foyi kɛ o de bɛ se ka fɔ sariyatigiw da nka k'i sigi ne ma fɛn kɛ n jɛlen don o dɔn tɛ bawo i k'a dɔn ka kunnafoni dafa cɛman Hubert Kulubali a yɛrɛ ye communiqué kɛ o don wajabate an bɛ communiqué in dugu a la cɛman Hubert Kulubali a t'a yɔrɔ dɔn dɛ a m'a fɔ maa ye n bɛ nin dugu in na n bɔra nin bɔcogo in de la jamana kɔnɔ a m'o fɔ nka min jɛlen don cɛman Hubert ye lettre kɛ k'a ci f'ale ka communiqué a ko awa kunnafoni barika bonyalen bɛ Mali kɔnɔ fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen b'i sɔn dɔw ko n bolila dɔw ko a donna tan a bɔra tan hali bi n'a ka bi ne ye cɛman Hubert Kulubali i k'a dɔn sariyatigiw ma convocation di ne ma i tulo bɛ n ka kuma na wa a bɛ fo kisi kɔnɔ sariyatigiw ani sariyatigiw kun kan ka ɲɔgɔn ye mercredi a ma na
nga cɛman Ibɛri ka communiqué filɛ a ko ale ma convoqué Wajabate i k'a dɔn juru ma d'ale ji la a kangari ma d'ale a ma fɔ ale kana bɔ a ma fɔ ale kana taa yɔrɔ la o tuma ale b'a jira diɲɛ bɛɛ la ale cɛman Ibɛri Kulibali Masasi ale ma boli ale ma boli bi a ma boli sini i k'a dɔn ale bi baara minnu na kabini ale kɔni bɔra sɔrɔ ministériyaw la Wajabate jamana ka baara kabini a tilal'o la a yɛrɛ b'a damata baaramisɛnninw caman na i k'a dɔn o de b'a to bɛɛ b'a kalama waati ni waati ale bɛ bɔ dugu da fɛ a bɛ bɔ jamana kɔnɔ a bɛ taa ka ciw la a bɛ segin ka na o tuma k'a jɛya bɛɛ ye ale tɛ yɔrɔ jan na ni jamana mɔgɔw b'ale la walima ni ko wɛrɛ don ale ye jamanaden ye ale ye politiki ɲɛmaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ ale ye cakɛda caman ɲɛmaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ ale se ka boli wa ale se k'i dogo jamana na cɛman Ibɛri ka lettre filɛ dɛ Masasi kɔni o tuma k'a jɛya bɛɛ ni mɔgɔ jɔra ale la waati o tuma ale bɛna wa a y'a fɔ a ye mercredi tɛmɛnen saratigiw mɔgɔ b'a la k'a kana joona o tuma a ka si bi tile kana bi a ka don yan n'a ma don Bamakɔ jamana mɔgɔ b'a la nin ko in tiɲɛ bɛ dɔn dɛ an bɛ kuma dɛ nin ko in tiɲɛ bɛ dɔn dɛ a wari dogolen bɛ maa o maa bolo u bɛɛ k'a labɔ cɛman Ibɛri a ko jamana in bi dangan min na min kɔni ye juguya kisɛ bilen i k'a dɔn tɛlen bɛ k'ale sɛgɛrɛ hasidiya ni ɲɛngoya i k'a dɔn ale t'a dɔn nin gɛn bɛ kun jumɛn in na o tuma ale ye politiki ɲɛmaa ye i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ politikitɔn min bɛ n'u k'a ma UDD o ɲɛmaa ale politikitɔn dɔ faralen bɛ ɲɔgɔn kan Wajabate i k'a dɔn awa politikitɔn min n'u k'a ma regroupement parti politique action républicaine pour le progrès ARP o ɲɛmaaya b'ale bolo i k'a dɔn ale cɛman Ibɛri Kulibali o tuma a bɛ jamana ka bila la nin ye communiqué cɛman ye min di an ye kunnafoni minnu di o kan an ye nin d'alo ka bɔ sirɛni kɔnɔ kuma fili fɔlɔ nin kuma ka ɲi k'a ka na joona wala jamana mago b'a la maa si t'a juguya la a hasidiya tɛ maa si la fiyewu min mana kɛ don min o de bɛ fɔ minnu ɲininkara a man fisa n'olu ye u bɛɛ bi yan olu ma taa o bɛ fɛ ɲaamɛ dɛ walima tellement ni maa si t'a ɲɛdɔn bilen a y'a minɛ n'i ye maa min bolitɔla ye i n'o bɛ ko dɔ la Wajabate an ka César premier min o bɛ bɛn an ka sɔrɔ k'a walo sisan Wajabate ji de bɛ minɛnko furakɛ jigi wɛrɛ tɛ armée la jamanadenw kɔ an ka hakili to an ka armée la n bala cogo bɛ di karamɔgɔ de b'a tugura ne bɛ n tigɛ don le prétoire ayiwa Fasiriba n'o ye la rédaction karamɔgɔ de b'a tugura a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban a ko jamana service de renseignement a ɲɛmaa kɔrɔ dɔ bɛ n'o ye Kasimu Goyita colonel karamɔgɔ de b'a tugura k'a bɛ bolo la Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ wulikajɔ min bɛ sen na an bɛ don min na ko bi a ko siga tɛ min na tiɲɛ kɔni a ɲinitɔla don Fasiriba ko maa minnu yɛrɛ finitigilakaw ye karamɔgɔ de b'a tugura min kɔni olu jɛɲɔgɔn kɔrɔw ye u tun bɛ jɔyɔrɔ minnu na ni danna mun taara ka daw kan maa o maa ko de bɔra jamana jigi kɔrɔ Fasiriba ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ wele k'u ɲininka a ko colonel Kasimu Goyita SE ɲɛmaa kɔrɔ karamɔgɔ de b'a tugura k'a ka weleli a bɛ bila mun de kan ɲɛmaa dɛ Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ale kɔni talen ne ka kɛ SE ɲɛmaa ye karamɔgɔ de b'a tugura min kɔni ye wariku ŋanamu dɔ bɛ a tɔgɔ yer'o la CFA wari miliyɔn 500 k'a y'o salo k'o bila kun o ti ɲɛ dɛ Fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tugura o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a yirala k'a fɔ min kɔni ye sɔrɔsi dɔw ye olu sigilen bɛ u furukufurukulen don u dusukun tɔrɔlen bɛ colonel Asimi Goyita kɔrɔ e ko min ye fanga dafiri ye o ŋaniya kun tɛ dɔw la de jateminɛ kɛra k'a yira k'a fɔ k'a tun b'o jamakulu fana na Fasiriba ko min ye ni jalaki fila ye u y'a lajɛ sa colonel Kasimu Goyita ni ka wele bila ma an bɛ don min na ko bi a bɛ bolo la o tuma min kɔni ka ɲininka dalakan na CFA wari miliyɔn 500 ni ka tila ka taa bila fanga senkɔrɔma cɛ min tun bɛ yen karamɔgɔ de b'a tugura ni tiɲɛ b'a la walima ni nkalon b'a la a ka se ka ɲɛfɔli kɛ hali bi min y'o prétoire kelen ye Fasiriba ko n'i y'a lajɛ n'a man cogo dɔn a baara ta minɛli ye tiɲɛ ye nka kan kana fili e ka ɲumanw ni kolon ɲagami ɲɔgɔn na a maɲi Fasiriba ko a ko kuma dɔ bɛ ŋunuŋunu la n'o ye Aruna Ture bɛɛ ko ma ko Papu Papu n'ale Ibrahima Boubacar Keita ka ministre kɔrɔ ye Fasiriba ko kuma min bɛ ka fɔ ka ɲɛsin a ma a bɛɛ ta fili de don walima e tɔgɔ tiɲɛ de don a ko n'i y'a lajɛ PMI Mali Papu a kɛra o ɲɛmaa ye min kɔni ye PMI ye k'a tilen k'a jɔ a sen kan ka sɔrɔ dayɛlɛ badabada o de kuma kɔnɔna la Ibrahima Boubacar Keita nan'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin don a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ a baara ta jamana mago bɛ nin na
min ye pemi dilanin kɔfɛ n ka wele kana ka ministre jɔyɔrɔ d'a ma a kɛra ten parce que ba ko papu a y'i ko don pemi na a don in kama maaw kɔni ŋamina ni ka tila ka jɔrɔ a kɛra u y'a yira k'a fɔ papu ye wulikajɔ ni baara min kɛ pemi na jɔn de bɛna se ka na papu jɔyɔrɔ fa parce que ba ko min ye papu an bɛ don min na ko bi a tɔgɔ tɛ fɛn na a nɔ tɛ fɛn na a ye baara kɛ ni fasoden ɲumanya hakilina ye parce que ba ko an bɛ don min na ko bi e tɔgɔ tiɲɛ dɔw bɛ ka ta ka papu sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ maa minnu ye wari ŋanamu jamana in kɔnɔ a ko papu ka tɔgɔ tiɲɛ bɛ ka ɲɛsin mun ma karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni jɛrɛjakulu dɔ bɛ yen a yirala k'a fɔ Robert Vital Diop ka taa bila Bubu Sise o kɛrɛfɛmaw dɔ bɛ yen kulu de bɛ ka politiki tɔgɔ tiɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ parce que ba ko o tuma ko wari dɔw tunna pemi na tuma min na papu bɛ pemi ɲɛmaa la o tuma ko ka papu fana wele ni k'a ɲininka ɲɛmaa minnu bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara u b'a maliyɛn bɛɛ lajɛlen dɔn maa minnu ye wari ta maa minnu ma wari ta weleli yɛrɛ ma k'u bɛɛ dɔnnen don o kuma siga ma kɛ papu la papu ma wari ta a tɔgɔ tɛ fɛnna munna maa wɛrɛw bɛ tila ka janfa la bɛ k'a ɲɛsin u ma o tɛ ban na u ka sabali sa ko ɲami parce que ba ko a ko papu jabajɛlen don papu ko ale ye hɔrɔn ye wele mana bila ma waati o waati karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma k'ale ye maliden de ye o kuma ko wajibi ale bɛ taa malidenw lamɛn o kuma k'a pɛrɛnnen don a jabajɛlen don o kuma n'u y'a wele hali sisan k'a bolibatɔ bɛ taa wele jaabi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a bi bɔli don Wajibate namu parce que janfa ti baasi ye fiyewu kabini diɲɛ kunun ko janfa i k'a dɔn o bi diɲɛ na Wajibate nka n'i tora la Wajibate i k'a dɔn mɔgɔ b'u y'i yɛrɛ ɲininka yalima min ni min fɔra o ye tiɲɛ wa n'o tɛ papu min n'an b'o dɔn Wajibate i k'a dɔn jamana kɔnɔ hali ka dan fédération malienne de football san dan kɛlɛ kelen bi senna k'a ban tile kelen ni papu ye Wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Wajibate k'a dɔn premier ministre tiɲɛ don a bara ka wuli ka jɔn ni hakilina minnu da ale cɛ baara ka ɲi a bolo kosɛbɛ nka laban bɛ nin ka kɛ fiɲɛ dɔ bere sabula tile fila in na kuma dɔw bɔra a da Wajibate k'a dɔn nin kelennin a tɛ nin ɲɛ dɔn ala de bɛ s'a na nka ala ye dabali ni fɛɛrɛ di awa hadamaden ma Wajibate i k'a dɔn yɔrɔ min ni saji ma bɔli kɛ i ka ji suuru o dabali bɛ maa min bolo Wajibate i k'a dɔn o de ye Damagile Ibrahima Jawara Wajibate avion digi Ibrahima Jawara jitigi Ibrahima Jawara ka hɛrɛ suru jamana kɔnɔ Ibrahima Jawara sɛbɛnnikɛla ko Wajibate kuma in kɔni bɔ Sogɛli ko kala Mayiga da bɛɛ b'a dɔn i k'a dɔn a kan bɛ min ma sabula a ko kabini ATT tile i k'a dɔn wulikajɔ dɔw bolodalen don jamana kɔnɔ min ye miliyari caman de san o san miliyari 3 o de tun bɛ di avion tigi dɔw ma k'u bɛ na ni ji ye jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in fɔ i k'a dɔn Sogɛli ko kala Mayiga a b'a fɛ ka se ka don la min ye ko yɛrɛ tiɲɛ ye a ɲɛ ka se ka dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ Wajibate i k'a dɔn lawale la armée de l'air ani direction nationale de l'hydraulique min ye direction nationale de l'agriculture min ye a bɔ bolofara minnu bɛ yen ni seba b'u ye olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan jiko maa dɛsɛ yɔrɔ min i k'a dɔn u bɛ taa mugu ti kabanɔgɔ la ji bɛ sin ka jigin bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko baara in kun fɔlɔ min ye ko ye a ɲɛ ka dɔn tiɲɛ don a ma nkalon tigɛ n'a ko miliyari 3 de tun bɛ di san o san tiɲɛ don Wajibate nka i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda sabula a nana ye k'a fɔ wari min bɛ di miliyari 3 Wajibate a wari ka ca tabale nana gosi ka sugubulo kura da sugubulo dalen Wajibate i k'a dɔn maa min y'i kan b'a nɔfɛ o de ye Ibrahima Jawara ye usine soni tigi Wajibate i k'a dɔn a ye jaabi kɛ a ko nin ko in i k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ a ko Sogɛli min fɔ nkalonda la i k'a dɔn américain avion tigi dɔw de bɛ yen Wajibate k'a daminɛ n k'i ɲininka san 2006 ka na bila 2008 américain ka cakɛda dɔ bɛ yen ko min ma WMI o don Wajibate i k'a dɔn olu de tun bɛ wulikajɔ boloda min ye sanji suuruli ye jamana kɔnɔ ɲɛ don olu ka avion de tun bɛ mugu ni ti kabanɔgɔ la a bɛ jigin i k'a dɔn kalo duuru miliyari 3 o kuma min jamana nana dɔn k'a fɔ a ka ja min ye wulikajɔ ye n'a ma cogoya wɛrɛ boloda nin wari bɔta ka ca sugubulo dalen i k'a dɔn Ibrahima Jawara Damagile ale de y'i kan bɔ Wajibate a k'o tɛ nkalon ye min ye wulikajɔ ye kabini olu kɔni ye baara daminɛ san o san wari min bɛ to jamana ka kɛsu kɔnɔ n'o tɛ taa gansan miliyari 18 sabula Wajibate i k'a dɔn olu nana olu b'a kɛ miliyari 1 de miliyari 1 ani miliyɔn 500 a ko o tɛ ayiwa kalo 5 tɛ dɛ san 1 de kɔnɔ olu b'o kɛ américain ninnu dun b'a kɛ de kalo 5 o kalo 5 3 miliyari a ko yalima kuma tiɲɛ bɛ min o k'i bɔ a la sanji nani n'o kelen bɛ ka Sogɛli ko kala Mayiga kamana guwa n'a sɔnna i k'a dɔn tilegan den de fɛ u bɛ taa ji u bɛ taa ka dulokiba jigi tigɛ o tɛ ba ye
mbe wuli abe o sebaye ngata jijiga ka du kono a ɲɛ tana kaba nɔgɔ di sɛbɛnnikɛla ko ko di a k'i k'a dɔn ka se k'o ko sɛbɛntiya min ye damangile Ibrahim Jawara a ye maaw ta maa minnu bɛ ko ɲɛdɔn a ye maaw ta minnu bɛ se k'a lakali Buwajabate k'u kɛ avion in kɔnɔ wula ten jagajaga ka Segu sɛgɛrɛ Buwajabate i k'a dɔn a bɔ yɔrɔnin kelen tile kelen mumɛ bɛɛ sanji bɛ suuru Segu a ko wa filɛ nin ye filɛ dɛ sɔsɔli bɛ sɔ de ma tigɛ nikuru ta ye kɛnɛ kan a k'i k'a dɔn nin ko minnu kɛra sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ bil haq a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Buwajabate sanji nani suya wɛrɛ tɛ ala ka dɔnniya de don k'a di hadamaden ma Ibrahim Jawara y'a jira k'a fɔ a ka ja min ye nin ko in ye a daminɛ furadama i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw bagantigiw Buwajabate a kɛra nafa min ye olu ma dɔ farali sanji nani kan Buwajabate san o san sɛnɛkɛyɔrɔ dɔw bɛ yen bagantigiw u ni sɛnɛkɛlaw kun bɛ kɛlɛ Buwajabate caman bɔra la sabula dɔ bɛ fara ji kan ji ka bala yɛrɛ a tɛna fiyewu Buwajabate avion ma wula fɛ n'a wula fɛ n'a ko law kabanɔgɔ la Buwajabate i tɛ a taa se wuradama saa bi tile kana a ko jama min kɛra jamana in kɔnɔ Buwajabate a fanga bonyana kosɛbɛ a kɛra yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na waati minnu ni waati minnu u ka meto ɲininka Buwajabate k'a dɔn a kɛra minnu ɲɛna u k'olu ɲininka Ibrahim Jawara jama kelen a y'a jira k'a fɔ jamana kanu ani jamana fɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i jija bɛɛ lajɛlen kan ka wulikajɔ kɛ Buwajabate a ko n'o tɛ min ye wulikajɔ ni cɛsiri Mali kɔrɔbɛyala Buwajabate Mali kɔrɔbɛla i k'a dɔn ayiwa juin kalo ka taa bila octobre kalo tile 31 san 2020 wulikajɔ minnu bolo kɛr'u fɛ Buwajabate waasaji ka se ka suuru avion ye boli ko siɲɛ 71 de kɛ Buwajabate k'a dɔn a san o san n'a nana Buwajabate i k'a dɔn sɛrɛ b'o la o k'i bɔ yen Buwajabate k'a dɔn siɲɛ 50 k'a i mara la ji ka se ka suuru kulukɔrɔ siɲɛ 50 ani siɲɛ 2 bɔli la Buwajabate Sikaso siɲɛ 26 bɔli la Buwajabate Segu siɲɛ 39 siɲɛ 104 Buwajabate u y'o boli de kɛ Mopti a ji ka se ka kɛ nafafɛn ye ji ka se ka suuru fa bɛɛ lajɛlen la o ko dɔnnen don o yelen don hali 2019 2020 Buwajabate 2000 kana bila 2005 na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Buwajabate u ko min ma tɔ kana plus provoquer a ko tiɲɛ don a kɛra sababu ye ka caman ba de fara min ye ji nata ye Buwajabate minnu bɛ ji jateminɛ saa kɔnɔ ji hakɛ min kan kana a wulikajɔ n'a jateminɛ sɛnɛkɛla b'o la Buwajabate bagan marala b'o la maa minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn kabanɔgɔ ni ji ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɛɛrɛ a ko tuma an bɛ don nin na ko bi ko kala Mayiga a ka ko min ka kɛ fiɲɛ dɔ bere nka jiko in kɔni i k'a dɔn nkalon t'o la o ye nkalon t'o la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la kojugu kɛlɛba ayiwa karamɔgɔ dɔ batugura Fasiriba n'o ye Masa Dawula a ko min kɔni ye ɲumankɛlaw ye karamɔgɔ dɔ batugura a foli bɛɛ kana to ka saya maa kɔnɔ a ko baarakɛlaw karamɔgɔ dɔ batugura k'u ni tanu u ni foli ka kan a ko ni cɛba in karamɔgɔ dɔ batugura nin taa siɲɛ fɔlɔ nin taa siɲɛ filanan ye a ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ médaille de sɔrɔ médaille tɛ dɔwɛrɛ o de ye wulikajɔ ni fasoden ɲumanya baara commissaire divisionnaire Ablaye Kulubali cɛjan tɔgɔtigi Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ batugura ni maaw hakili b'a la ale de tun ye commandant César kɔrɔ ye a ko wulikajɔ o min kɛra kɔsa na fanga tigilamɔgɔ fɛ u y'a ta ni ka taa n'a ye aéroport la a ko a selen aéroport la karamɔgɔ dɔ batugura n'o ye Mali ka pankuru jigi kɛnɛ ye a ko a y'a bila dakɔrɔ kelen mun na min ye César ye k'o dilan k'o jɔ a sen kan a y'o baara kelen de daminɛ aéroport la Fasiriba ko a ye wulikajɔ kɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u wele k'a saraw la ale Ablaye Kulubali a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ka danaya b'ale a bulon kan baara mun don karamɔgɔ dɔ batugura jamajɛ baara don o kuma cɛ o cɛ o de bilalen bɛ jɔyɔrɔ la ko bɛɛ k'i ka jɔyɔrɔ baara kɛ o kuma ko baara ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ n'i ye min kɛ a b'i ye siga t'o la n'i yɛrɛ ma fɛn kɛ o fana b'i ye Fasiriba ko bulon ko o kuma ko ale ka baara tɛ jɛnɛmɔriya ye ale ka baara ye dusukun kanu de ye karamɔgɔ dɔ batugura k'a b'a ɲini a ka cɛdenw fɛ u k'u ka baara kanu u ka jamana kanu foyi t'o kɔfɛ bilen Fasiriba ko bulon ye o kuma duman mun b'a da kɔnɔ o kuma ko kuma ni cɛ ɲuman tɛ a sigi furadama kana bila bi la Fasiriba ko a bɛ k'o baarakɛlaw de waleya a ko n'i y'a lajɛ pankuru kɛnɛ kan bɛ ka minɛnw sɛgɛsɛgɛ baara ka k'a kɛcogo la ka kangari da maaw ye yɔrɔw sanuyalen bɛɛ ko aéroport bilama a ka di kojugu aéroport kunnamani bilama ko kelen tɛ Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ batugura jɔyɔrɔ minnu bɛ maaw bolo n'o ye groupement d'intérêt économique maaw ye olu nan'u sigi k'u miiri karamɔgɔ dɔ batugura k'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaa kura min filɛ nin ye o kuma an k'a lajɛ an ka jɔnjɔn d'a ma an ka médaille d'a ma o kuma an k'a fo i tɛ ji ni min de wa ne k'i k'a bala kun ye jumɛn ye
fasireba ko karamɔgɔ dɔ bɛ tungora a ko min kɔni ablo ye o kuma u nana u sigi k'u miiri o kuma Ablaye Kulubali an ye ka baara kɛcogo lajɛ e ma san kelen sɔrɔ a ba kalo damadɔ dɔrɔn i ye baara tilen ka jɔ o kuma i ni médaille ka kan i ni médaille ka kan karamɔgɔ dɔ bɛ tungora u ye jamakulu wele o kuma k'a yira k'a fɔ a ye na kɛ seere ye an bɛna fasoden ɲumanya médaille min di Ablaye Kulubali ma o kuma dɔwɛrɛ tɛ hali bi a ka dɔ fara cɛsirijala kan a dɛsɛra baara minnu na o kuma an ka kɛ sababu ye an k'a dɛmɛ a ko maa dɔw bɛ yen karamɔgɔ dɔ bɛ tungora olu yɛrɛ seereya kɛ a ko Ablaye Kulubali ka baara ye fɛn minnu ye karamɔgɔ dɔ bɛ tungora ko ɲɛta b'a la min ye siniɲɛsigi n'o ye avenir ye a ko min ye Ablaye Kulubali ye karamɔgɔ dɔ bɛ tungora ko a y'a yira k'a fɔ a ka baarakɛlaw la o kuma yaasa i ka médaille sɔrɔ dɛ ko dɔwɛrɛ tɛ f'i ka baara de kɛ médaille dalen filɛ baara dalen filɛ maa o maa n'i ye baara kɛ médaille kɔni k'i b'a sɔrɔ jagoya ye o kuma ko maa si kana kɔrɔtɔ o kuma ko baara ɲuman tɔnɔ o de ye médaille ye min ye Ablaye Kulubali ye karamɔgɔ dɔ bɛ tungora min kɔni jamakulu ye u jɛra sa k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw la o kuma k'u ka dɛmɛ b'a ye bi u ka dɛmɛ b'a ye sini o kuma k'u bɛ min ɲini Ablo yɛrɛ fɛ a bɛ se ko ko la a seko n'a damayira a b'o kɛ woloda a b'o kɛ kunnafoni filɛ nin ye hali an ye min bɔ kojugu kɛlɛba kɔnɔ min ye commandant Ablaye Kulubali Bɔjabate k'a dɔn cɛ janba a seli a bɛ n gami Bɔjabate n'a y'i jɔ yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ cɛ filɛ aéroport la bi ayi k'o yɛlɛmana o ani maa min bolo i b'o dɔn u bɛɛ ye taille kelen Tamba Gilbert Diengere commandant Lassinɛ Tamba Keta u bɔlen don u yɛlɛcogo ye kelen u baaraw ye kelen Bɔjabate min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don min ye Toguna A Tarawele a ka sɛbɛnni nin Bɔjabate k'a dɔn nin y'a siɲɛ filanan ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye i k'a dɔn jɛkulu min faralen bɛ ɲɔgɔn kan jamana faamaw ani kɛnyɛrɛ ye minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri bonyanen bɛ ka se ka tanuta k'u sɛgɛrɛ Bɔjabate i k'a dɔn Mémorial Modibo Keita min ye Mohamed Togo ye nin ye a ka jɛkulu nin y'a siɲɛ filanan ye Bɔjabate k'a dɔn u ka tanuta ka maa ɲɛnamaw ani baarakɛlaw sɛgɛrɛ ɲinanda bonya tun bɛ jamanakuntigi bolo min ye Asimu Goyita hali n'o yɛrɛ ma se kɛnɛ k'a ka ciden kun bɛ yen Bɔjabate k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ min ye jamana ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ni ka cɛsiri ka kan nin fana ye jamanajɔ dɔ ye maa minnu b'a la n'u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ Bɔjabate k'a dɔn olu fana b'olu tɔmɔ k'a jira diɲɛmaa na karisa ye nin ye nin kɛ Bɔjabate k'a dɔn a bɛ kɛ sababu dɔ ka fara ko kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ association Mali Debout en marche Bɔjabate k'a dɔn u ye nin wale min kɛ a bonya n'a tanuni i k'a dɔn Asimu Goyita tun bɛ kɛnɛ a ye ciden bila ka taa kɛnɛ kan ɲinanda maa minnu ni maa minnu bɛ n'u ye tanuta k'olu sɛgɛrɛ Bɔjabate k'a dɔn ayiwa cɛmancɛ fanga président min ye Asimu Goyita ye ministre et réconciliation nationale colonel major Ismaïla Wage ministre de l'environnement assainissement i k'a dɔn Modibo Kɔnɛ ani président ko conseil islamique min ye Seyidu Usumani Madani Sherif Hayidara jagokɛla minnu bɛ yen i n'a fɔ Jaaje Sakɔ ka taa se ayiwa min ye Yusufu Ture n'o ye awa Jabi Transit ye Adama Bagayɔgɔ société de production maison Sopromat Bouakari Tanja Jabi Tanja ka Bouakari groupe Tanja tigi Solomani Dambɛlɛ Dala Makalu Jimi Dolo Bɔjabate ninnu bɛɛ lajɛlen fɛn tɛ maa ye ani Abubakari Sidiki Sise min ye ayiwa PDG usine de bois Madame Sangare Jɛnɛbu Jakite n'o ye ministre Yaya Sangare furumuso ye Mamadi Sisɔkɔ pharmacie populaire du Mali ninnu de ye bonya sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura kuma ka ɲi karamɔgɔ ko an tɛ bi ta bila yan waati n'a ka waati ma se Bɔjabate k'a dɔn ayiwa baara bɛ daminɛ ni tesara ye n'an tilala fana tesara an bɛ deuxième min ka sɔrɔ k'an hakiliw fara ɲɔgɔn kan deuxième kalama awɔ yanni an man ko don waati dafara Bɔjabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu sisan danni na farikoloɲɛnɛjɛkɛlaw i k'a dɔn Burapele n'a ka cɛdenw olu bɛn'u sɔnni da farikoloɲɛnɛjɛ kan Mali gagné na kunu dɛ mini an ye Kenya ci 1-0 jumɛn in na de coupe du monde éliminatoire wa anw yɛrɛ bɛ anw bɛ ko kalama bɔlɔnda an ko tableti barisa ko kanu fo ka ɲinɛ Mali ko to la dɛ anw tɛ fɛn bɔlɔnda la bilen koyi barisa ko banna Messi ko banna anw Mali gagné na jumɛn in na de coupe du monde éliminatoire 1-0 an ye Kenya ba de bɛ dasi o don na 5-0 kunun ta kɛra 1-0 ye o kuma an b'a kan bi dɛ min ye ayiwa Burapele ni Sedi u bɛn'o kunnafoni jɛlen an b'a kan bi yɛrɛ de
Sokolatu ma du suina sai bika ni gafe kele kan negen nyemuga negen nyemuga ani kele sanga pisa bande sai kana kuma so kono bamananga ali nene wulla madani ture seru tawre bamanaka kalande ale bini shoni da do ngoni duma ko wadi batene ala sona ma sini so ma ambiye kana ka so ko be ko lulla kali nega ko rafe hamed jagite wa jabate daba tungara wa sala